Dugula o kafsa ni ladawuli Diablo tondu nu jengo ni sojalen bawladonia dozongoni festival belebele intako duruna na mumbike mars kalo kletan ani kononton lazara kile wakati katase akile muga ani kelema palais de la culture Amadou Ampateba konana bara minun bolodara olufle dozongoni nyerejaw debnake Yoro Sidibe Madu Sangare Seuga Traoré ani ngoni fala chama proba baro bina ka konana dosaka ani beni client sincere anga jamana do nu cheka sugu blom belebele babna sigi palais de la culture ani musée national konana wele dambe ma chama ma anga jamana kono anga jamana koka Burkina Faso Côte d'Ivoire la Guinée le festival belebele ndemba ya taneme kadi anga seko ananga dongo ministre mano enchai Ramatoulaye Diallo ka bonyani akaramata kadi Burkina Faso donsoma demain kebaw ministère de la culture ORTM Clédou FM garage auto service global Tristar informatique Rak Mali groupe média énergie Tchebenkene Manden TV NBB Fescori association Juru espace Badjidala musée national Koba atike kachaya ngana keko kele mgira me de bike ko lakale duzo aniko